Ɲangini tun ɲɛsin no parti politique ka baaraw ma olu wulen kɔ parti caman ba de ɲɔgɔn sɔrɔ kulu kɔnɔna la n'u k'ale ma ko forum o forum o kɔnɔna la sa hakili falen ani baara minnu bɛna kɛ o kɔnɔ Nuhuntogo n'ale ye parti min tɔgɔ ko Union pour la sauvegarde de la République ye ale bɛ o ɲɛfɔ an ye. Maaw bɛ se ka sigi ka kuma hakili sigi la k'a fɔ ko bɛ kuma min fɔ kuma min bɛ se ka ta olu yɛrɛ ka ɲɔgɔn faamu politique mɔgɔw en même temps ɲɛmaaw k'a dɔn k'a fɔ hakili jagabɔ don o bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan baaraw ka se ka kɛ n ka taa hakili sigi la n ka taa dɔn. O la sa ni baara yɛrɛ sigilen no sen kan kulu fɛ mun tɔgɔ ko comité de plaidoyer et de suivi des réformes n'o o ɲɛmɔgɔya o bɛ ministre kɔrɔ min n'o ye madame Gakou Salamata Fofana ye o bɛ o bolo o la Boubacar Bokoum n'ale fana ka parti o bɛ nin kulu kofɔlen na ale y'a yira k'a fɔ k'a bɛna kɛ sababu ye ka ɲɛnabɔli caman don parti kulu minnu n'u bɛ Mali kɔnɔ wa ka tila ka yira k'a fɔ ko parti fana jɔyɔrɔ ka bon jamanajɔ la. Parti politique ka ca dɔw ko parti politique dɔw yɛrɛ kan ka latunu k'a sababu kɛ parti politique ka ca. Donc an y'a laɲini parti politique minnu bɛ yen nɔ u ka jɛ u ka hakilina kelen ta donc fɛn fɛn n'a bɛ kɛ jamana kunkan kan u k'a sɔrɔ mɔgɔw fara-faralen tɛ bɛɛ bɛ hakilina kelen kɔnɔ. Umu Dambele n'ale ye musow ka kumalasela ye muso minnu bɛ parti kulu kɔnɔna la ale fana yira k'a fɔ ko foyi de tɛ se ka kɛ bi n'a ma kɛ sigi ka fɔ ye wa jamana kɔnɔ mun ye politique baara ye jamana tɛ se ka jɔ o kɔ ale bɛ o sɛbɛntiya an ye an k'a lamɛn. Cɛkɔrɔbaw ni denmisɛnnin dɔw la f'u k'u kɛ ɲɔgɔn fɛ o t'an ka danbe ye n'a sɔrɔ an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ o bɛ kɛ yan il faut k'an ka kuma ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya mana kɛ cogo cogo ni mɔgɔw kumana a bɛ ɲɛ mais ni bɛɛ y'i ta kuruti kɔnɔ k'i ta kuruti kɔnɔ wa mɔgɔ si ma Mali tiɲɛ koyi an bɛɛ de don. Ni kulu bɛ sigi sen kan wagati min na mun ye parti politique o maa 11 olu kɔni olu bɛ kaso la o la sa Jigiba Keita n'ale bɛ parrainage la ale hakilila tɛ mun ye ani kulu in bɛ se ka yɛlɛma min don baara la ale fana bɛ o ɲɛfɔ an ye. Ɲɔgɔn dɔ bɛ wele kabini kalo 4 minɛkun foyi t'u la parce que Mali sariya foyi sɔsɔ bingani kɛlen ka dɔrɔn an b'o kɔrɔ de kɔnɔ an ye mɔgɔ caman wuli k'u da don a la halisa u bɛ bolo la an b'a deli u ka bila n'u bilala bi a ka d'an ye. Hamina ko kelen b'an bɛɛ lajɛlen na o ye Mali ye donc an ka se ka bɛn ko la o bɛn ko la de papier sɔrɔlen fɛ le 26 août passé an bɛɛ n'a ka fɔ ko an bɛ ko sigi sen kan ɔ n b'a la k'a fɔ ko 26 août 1789 n k'o ye déclaration des droits de l'homme et du citoyen en France n ko Mali dunna bi an mago bɛ droits de l'homme et du citoyen na kosɛbɛ. Parti politique ɲɛmɔgɔw ani kulu minnu bɛ parti politique baaraw kɛ u filɛ k'u tɛgɛ nɔ bila gafe min na nin ye ni o baaraw u na lawaleya donna nataw la a kun o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye mun ye parti politique ani nin kulu kofɔlen ninnu ye u hakilinataw ye mun ye u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ wagatiw la ka o fɔ ka o kɛ gafew ye ka se camancɛ fanga ɲɛmaaw ma cogo min na olu fana hakilinata ye mun ye Maliko la o ka se ka don ba la walasa camancɛ fanga ale ka se ka i ka dɔn ka fɔ baara kɛ ni o ye fo ka taa bila kalafili sanumanw olu sigili la sen kan. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.